Nin fana ye kunnafoni ye ka bɔ an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ n b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ani wa farikolo ɲɛnajɛ ko ma n b'a ye k'a fɔ ni ale fana sinsinnen bɛ ka se ka wa fasoden ɲumanya waleyaw bɛ se ka timɛ cogo min na an ka taabolo la Monsieur Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba a ko ko a bɛ kunnafonili kɛ mun bɛ tali kɛ jamana gouvernement yɛrɛ tɔgɔ la ale ni a fɔ ma ko mouvement sportif national ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ka se ka wa foli ani tandoni ale walimadɔn kɔni kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin wa Mali joueur ma n'u bɛ tali kɛ équipe nationale la n'a bɛ fɔ ma ko senior ka ɲɛsin o ma o ka wuli ka jɔ cogoya min na o sera ka qualification kɔni kɛ ka taa 8e de finale la o kɔfɛ tuguni o fana de kɛla o ka wa poli a premier walima a ma gale ye o kɔfɛ o de fana kɛla o ka poli premier fana ye o la ko a bɛ walimadɔn ani tano bila ka taa kɔfɛ tuguni supporters yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ ka wuli ka jɔ kɔni kɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kɔkɔrɔmadon kɛ ka ɲɛsin an ka